أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم بالمشرف لا تي في لا جبو أمبو فوق ولي نماندو أمبي بمكو لا في بوغبي أنكرامو شغنا كلوبالي عليك مصري لا سانغو سان ube jeka mawludu labɛn mawludu mi n'u be wele bila maaw ma ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ɲinanta hukumu kɔnɔna na karamɔgɔ caaman kun b'a kɛnɛ kɔnɔna na nka an sera k'an wasa don karamɔgɔ minnu na an ka jɛ k'olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ sisan k'a ka hijira san 1400 ani 47 far'o kan nin ye ciba bangelen san 1500 dafale Allahu akbar ni an ye ciba bangelen san 500 san 1500 n'a ye wallahi n'u b'a fɔ a ma ko nin y'a ka 15e siècle o dafara kuma ka gɛlɛn ka kuma faamuya ka gɛlɛn nin bɛɛ ye nin ye ciba Muhamadu nalen a san 1000 ani san 500 dafara coyi Allahu akbar ala y'o dafali min kɛ anw ɲɛna ni y'anw bolo seliba ye ni y'anw bolo tasiba ye o se tɛ maa ye maa ka don mɔgɔw ni mawulidi cɛ tugun hali minnu tun tɛ mawulidi kɛ a bɛɛ lajɛlen donna mawulidi ko la minnu y'u dogo k'u ta kɛ salon kɔnɔ wo minnu y'u ta kɛ u ka sokɔnɔ ɲɛ na wo minnu ko a don a ye surafanaw yɛlɛma wo minnu jɛna n'a ye an ka taa misiriw la minnu jɛna ka taa hôteliw la k'a daminɛ yan ka taa arabu jamana bɛɛ la an y'a bɛɛ lajɛlen ka kibaruyaw n'u ka fɛnw asiste nka ciba Mamadu yɛrɛ ye nin kuma jaabi sallallahu alaihi wasallam a ko iza lam tastahi fasna ma shi'ta a ko adamaden n'i ma malu ni maloya t'i la saamɛ t'i la ni mun ye e diya i k'o kɛ n'i ye nin baaraw lajɛ mawulidi ka ɲi a man ɲi an tɛmɛna o baabu la mawulidi daga bɛ a ma daga an tɛmɛna o baabu la an y'a fɔ n'an i b'a sɔrɔ i bɛ kan faamuya n'i y'a fɔ i da la ko mawulidi sɛbɛnlen don arabukan na ni harfuden 4 ye a harfu 4 n'i y'a kalan dɔrɔn e yɛrɛ de ye mawulidi kɛ ka ban e de yɛrɛ ye baara bɛɛ kɛ ni mawulidi ye dɔnnikɛlaw ko mawulidi sɛbɛnnen don ni harfu 4 mun ye a harfu fɔlɔ ye harful mimu ye o ye Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a harfu 2 o b'a jira k'a fɔ wulida Muhammadun sallallahu alaihi wasallam fi Makkatal Mukarrama n'o ye harful wawi ye a harfu lam n'o ye harfu 3 ye o b'a jira la k'a fɔ Muhammad o b'a jira k'a fɔ Muhammad bangena laylatal isnin isna ashara rabiul awwal wallahi harfu 4 na o b'a jira Muhammad ye ale nana da'iyan ila Allah subhanahu wa ta'ala wa sirajan munira o kuma b'a jira kalimatul mawlid mawlidi kɔrɔ ye Muhammadun wulida laylatal isnin da'iyan ila Allah wa sirajan munira o kuma ni nin kɛra an tɛ foyi ɲini mawlidi kɔnɔ ni nin tɛ Muhammad ka kibaruya ka fɔ maaw ye kibaruya jumɛn don ciba Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nana a ye san 60 ani san 3 a y'o de kɛ ɲɛnamaya la san 60 ni san 3 in n'a y'i ja i b'a tila ka bɛn ni a bangena ka taa kɛ nabima ye o ye san 40 ye i b'o tigɛ ka bɔ a la i bɛ fɛn fɛn kɛra o kɔnɔ o wasara wajulu ye n'a y'i ja a tɔ tora san 23 min ye n'a y'o kɛ nabimaya la a ye san 13 min kɛ Maka n'a ni Makankaw bɛ ɲɔgɔn na o wasara wajulu ye i b'o fana tigɛ ka bɔ dɔ in na
n'o kɛra tɔ bɛ to san 10 ye a ye san 10 kɛ Madina ni wasara wajibi bɛ ban n'a y'an tilen ka baara kɛ ni nin 3 ye n balimakɛ a da turukura kuma la dɔɔni parce que an bɛ fɛ ka mun fɔ mɔgɔw ye mawulidi in dabɔra an ka ciba de ka palmarès ciba yɛrɛ de ko fɔ bunadamadenw ye dusukun ka sɔn ma farikolo ka sɔn ma hakiliw ka sɔn ma kalanmafɛn minnu b'an bolo olu ka sɔn ma parce que ni Laylatul Qadr don sera alikuranɛ de kelen ka kibaruya bɛ fɔ alikuranɛ mun kibaruya bɛ fɔ o dira ciba Muhamadu de ma ni ciba Muhamadu tun tɛ yen kuranɛ tɛ yen nin kuma ka gɛlɛn dɛ mais f'a ka faamuya alikuranɛ in ni Muhamadu tun mana Ala tɛ kuranɛ in jigin dabɛn wɛrɛ kan dabɛn si tɛ yen ko Ala bɛ kuranɛ jigin o kan ni Muhamadu tɛ ni Muhamadu tɛ dabɛn si tɛ yen mun bɛ se ka kuranɛ kunbɛn o tuma na ni Muhamadu tun tɛ yen alikuranɛ tɛ yen ni Laylatul Qadr ye kuranɛ ta ye o b'a jira fana ciba Muhamadu nana don su la n'o ye mawulidi ye Laylatul Qadr mawulidi de ta ye Laylatul Qadr su ye o tuma o b'a jira fɛn bɛɛ lajɛlen sirilen don mawulidi don na ni mawulidi tun tɛ yen kuranɛ tɛ yen an kumana Isra wal Mi'raj kan ni Muhamadu tun mana Isra Mi'raj tɛ yen an kumana sun kan ni sun nana ni sunkalo jɛra an bɛ sun de ka kibaruyaw fɔ ni Muhamadu tun mana sunkalo tɛ di aw ma hiji ko bɛ o kibaruya in na seli ko bɛ o kibaruya in na jaga ko bɛ o kibaruya in na o kumana nin bɛɛ lajɛlen dira ciba Muhamadu ma ni ciba Muhamadu tun tɛ yen nin si tɛ yen o kumana ni waati mun dira ciba Muhamadu ma n'Ala ye o su kɛrɛnkɛrɛn ni ciba nali ye su in bɛɛ lajɛlen ka chef de ye o su in ye tile bɛɛ lajɛlen ka chef de ye o tile in ye dabɛn bɛɛ lajɛlen ka chef de ye o ciba Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam o kumana ni mawulidi sera a ka kan an ka ciba ka taasiraw de fɔ an denw ye a n'an musow ye ani an balimaw ye u k'a faamuya ciba Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam aw ma ye a ye san 63 ɲɛnamaya mun kɛ ni mɔgɔ min ko n bɛ fɛ ka fara o jamakulu kan o ye alabato mun kɛ o ye aladɔn mun kɛ n ka nin yɔrɔ sɔrɔ a la Alahu subhanahu wa ta'ala y'a aya dɔ jigin kuranɛ kɔnɔ n'o ye inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman dɔnnnikɛlaw ko Ala ma nin fɔ gansan o ko nin fana de bɛ bɛn ciba Muhamadu si hakɛ harfuden jate d'a ma n'i ye nin kalan siɲɛ 1 o kɔrɔ ye dayɛlɛla e ye e ka fara ciba n'a ka jamakulu kan i k'i ka salatu kɛ i k'i ka alabato kɛ a ka alikuranɛ ba in alikuranɛ ye aya 600 aya 236 a mana gansan n'i ye ninnu lajɛ nabimaw tɔgɔ b'a kɔnɔ nabima 25 o tɔgɔ bɛ sɔrɔ ciba 25 tɔgɔ bɛ alikuranɛ in kɔnɔ o de y'a to Alahu subhanahu wa ta'ala a ye nabimaw ci o ka kɛ hinɛ ye dabɛnw ye nabima bɛɛ lajɛlen ka nabima ye ciba Muhamadu mun ye n'o ye hinɛ bɛɛ lajɛlen santarali ye o de y'a to Ala ko Muhamadu ma wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin e ma ci gansan dɛ hinɛ bɛɛ lajɛlen santarali de ye e ye dɔnnikɛla y'o fana jate ta u y'a sɔrɔ la o fana bɛ taa bɛn harfuden 25 ma nabima 25 bɛ kuranɛ kɔnɔ n'Ala ko n ye aw don n ka hinɛ la ka n ka hinɛ di aw ma n kosɔn dabɛnw bɛ hinɛ sɔrɔ o nabima 25 Ala ko o central ye Muhamadu ye o de y'a to a ye aya mun jigin o la tɔnɔ k'a fɔ o ye nin an b'a dɔn silamɛw an bɛ fɛ a k'a dɔn k'a fɔ dɔnnikɛla maakɔrɔbaw u ma Muhamadu ko in bila ten gansan n'u bɛ concurrence kɛ u bɛ concurrence kɛ ni Muhamadu ko in ɲɛɲinini de ye
u bɛ concurrence kɛ ni Muhamadu ko in dɔnniyali de u bɛ concurrence kɛ k'u denw ni u zuriyaw ni zawiyaw ni lakalan Muhamadu ko in na n'u bɛ fadenya u bɛ fadenya ni dɔnni hakika de ye u tɛ fadenya ni dulokiba ye u tɛ fadenya ni mobiliba ye u tɛ fadenya ni dugukoloba ye u tɛ fadenya ni duba ye fadenya bɛ dɔnnikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ wa fadenya mun don Ala yɛrɛ ye nin daga a ko maa tɔw ka fadenya ma k'o ye hasadi ye mais a ko dɔnnikɛlaw ta ma ko ghibta fo maanifin ka nɛgɛ minɛ Ala ye dɔnni mun di nin karisa ma n fana ka nin dɔnni ɲɔgɔnna sɔrɔ fɛn mun nege bɛ buna adamaden minɛ o ye ka ɲɛ ka bɔ dɔnnikɛla fɛ n bɛ fɛ Ala ka n sɔn a ka dɔnni ɲɔgɔnna la o kuma na mawulidi ko in a mana gansan na Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Cɛba Muhammed n'i y'a lajɛ a zuriyaw la a bɛ taa laban kuma min na n'i ko Muhammad bun Abdullahi sallallahu alaihi wasallam bun Abdul Muttalib bun Hashim bun Abdul Manaf bun Qusay n'i y'a ta ka na ka taa se Seydina Ibrahima ma sallallahu alaihi wasallam u b'a fɔ o ma ko Ibrahimul Akbar Ibrahimul Akbar o bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ cɛ 23 o ye cɛ 23 ye Cɛba ka nabimaya la a ye san 23 a y'o de kɛ nabimaya kɔnɔ o musadafa kɛra cogo di fana n'i y'a daminɛ Ahmad Tijani na fo ka taa se ale Cɛba Muhammad sallallahu alaihi wasallam i bɛ cɛ 23 fana sɔrɔ o la o kuma na n'i y'o lajɛ o cɛ 23 in ani dɔ in cɛ 23 n'a farala ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn joli ma a bɛ bɛn mɔgɔ 46 o bɛ bɛn adadul wali ma o bɛ bɛn waliyulahi de ma o kuma na ninnu minnu filɛ nin ye ninnu mana gansan o de y'a to Tijaniya Sheikh baw ko Ahmad Tijani ye Tijaniya sarti ta cɛ 23 mun kan k'o kɔrɔ ye ka bɔ ale la ka se Cɛba Muhammad ma nin bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min na ko a ye Tijaniya sarti o dulola o la o mana Cɛba Muhammad ale bɔra maa fɔlɔ min na n'o ye Seydina Ibrahima ye n'o bɛ wele Ibrahimul Akbar n'a yɛrɛ y'an ladi ko an kana tɛmɛ o kan a kɛlen ka denw sɔrɔ a zuriya laban a den laban tɔgɔ dalen don Ibrahim mun ba ye Mariyatul Qibtiya o de ye Ibrahimul Asghar mana Cɛba Muhammad a mana gansan a tɛna gansan a nana de kana balimaya kala a nana de kana sindiya kala Cɛba Muhammad nana a ye san 40 kɛ ka balimaya dilan yani a ka fɔ ko a kɛra nabima ye a fɔlen ye ko a kɛra nabima ye a ye san 10 kɛ a ma seli seli ma d'a ma Isra wal Miraj ma kɛ a ye hadamadenw lamɔ o la silamɛya ka jogo barikamaw la o kumana n'i ye nin baara ninnu lajɛ anw minnu filɛ nin ye fɛn mun bɛ yen n'a bɛ barika don an ka baaraw la a filɛ ka ɲɔgɔn ci mun don minɛ k'a ka dɔrɔmɛ kɛ ɲɔgɔn kan ka se ka nin baaraba in kɛ nin ye fɛnba de ye Ala ka nin sara ni fɛnba ye mɔgɔ minnu ye hakili sɔrɔ ka nin baara ninnu kɛ Ala ka barika don an n'o la mɔgɔ minnu ye hakili sɔrɔ ka nin organisation ta an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin kɛba di aw fana ma inshallah amin ya rabbi an ka maakɔrɔba minnu tun bɛ yen n'o ni an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin baara in kɛ quartier kɔnɔ n'u dayana an bɛ dugawu kɛ fana Ala ka hinɛ u la n'an nana mawulidi la an y'a fɔ a ɲɛna seli don nka ni seli tɛ se ka da ɲɔgɔn kɔrɔ parce que seli bɛɛ dira Cɛba Muhammad ma cogo min na don bɛɛ dira Cɛba Muhammad ka don ma ten an y'a fɔ n'an nana mawulidi la mawulidi ye Ala bato don nka ni bato tɛ se ka da ɲɔgɔn kɔrɔ bato bɛɛ dira Cɛba Muhammad ma cogo min na a y'i k'a dɔn ale bato bɛɛ dira waati min na o waatiw fana bɛɛ ye Cɛba Muhammad ka waati ye Ala ka ne n'aw bɛɛ sawaba ma Ala ka ne n'aw bɛɛ sawaba ma i komi waati koron kɔsɔn ni
tɛ se ka kɛ abada ni an mana an se jɔ yan. Wallahi. Janimɛden tɛ se ka sigi yan miseli dun b'a la. Miseli b'a la. Janimɛden n'a sigira yan. A bɛ i n'a fɔ miseli turun b'a kɛrɛ la. Est-ce que a se ka sigi? Maa kunnanko tɛ sigi yan. Est-ce que Kurana ko ten. A ko Muhamadu mɔgɔw waaju. N'i ye mɔgɔw waajuli daminɛ. Sayazakkaru man yakhsha. Est-ce que maa min bɛ siran Ala ɲɛ a hakili bɛ jigin. Wallahi. Ni tiɲɛ dɛ. N'a hakili jigira. A ka kɛwale jugu tɛmɛnenw na k'a ye. Olu tɛ kira jugu dɔ ye. Est-ce que o bɛna sirina juru gɛlɛya lahara. A bɛ tuubi. Mais ويتجنبها الأشقى الذي يصلى نار الكبرى. نعم. Mais maa kunnanko tasuma bɛɛ la tasuma bɛna taa min jeni. O bɛ boli. Tiɲɛ don o kun. Waajuli kan bɛ digi o la. Est-ce que aw dun sigira. depuis sɔgɔma. Kabini sɔgɔma. Wallahi. Ko min tɛ Ala kira la ko k'o fɔ aw ye. Est-ce que min bɛ kira jogo la ko k'o fɔ aw ye. Wallahi. Kira yɛrɛ ye min ye ko k'o fɔ aw ye. Naam. Kira dun Ala ko dugalen don. Est-ce que Kurana kɔnɔ ko dɔbɔ sɔnna don dugalen. Est-ce que mais jɔnni ka dugalen don maa min jigi bɛ jɔyɔrɔ ɲuman kan lahara. Wallahi. N'i jigi bɛ alijinɛ doli kan. I jigi bɛ kisi kan ka bɔ jahanɛmɛ doli ma. Wallahi. Ko Ala kira y'i ka dugalen ye kabini i ma sa. Est-ce que ni tiɲɛ. Nin kosɔn ko alijinɛdenw n b'aw fo. Alahu ko kira ma. Innama tunziru man ittaba'a dhikra. Mɔgɔ waaju maa min yɛrɛ bɛ kuranna fɛ. Maa kelen di gwa in jukɔrɔ yan. Kuranna ko man di maa min. Parce que kira nana an ma den ni kuranna ye. Kad ja'akum minallahi nurun wa kitabun. Nɔrɔ min fɔra ko nana aw ma o ye Ala kira ye. Parce que ale ye kuranna kɔnɔ. O kɔfɛ n y'a wele ka kitabu d'a ma min tɔgɔ ye ko kuranna. A sɔn b'a kɔnɔ. A sɔn b'a kɔnɔ. Kuranna jigira tile min na a bɛn bɛ o mɔgɔw ma. A ma jigin tile minnu na olu fana ta b'a kɔnɔ. O de y'a kɛ kabako fɛn ye. Parce que Ala ko ma farratina fil kitabi min shay. Man dɔ to kuranna na. Diɲɛ da ni diɲɛ wuli. Diɲɛ maa ni diɲɛ jinɛ mɛlɛkɛw ni pankamana. I bɛ min dɔn i tɛ min dɔn. O bɛɛ ta bɛɛ kuranna kɔnɔ. Ma ɲinɛ bɛɛ kɔ. Ma ɲinɛ foyi. Bɛɛ ni yɔrɔ b'a la. Ji min ma bɛɛ ta fɔ sisan. A ma kelen fɔ kalon bɛ min na. A dora mɔriw fɛ yen. Tik tak. Bi mɔriw bɛɛ ten. Bi karamɔgɔw bɛɛ ten. Ka kulo anw na hali ni dɔnni t'an na. Min ye jama sɔrɔ o de ye barika ye. Jama tɛ maa min kɔ o tɛ foyi. A m'a fɔ ten wa. Hali ni kuranna bɛ ɲini k'i fa ni maa t'i kɔ i tɛ foyi. An b'o waati de la. Ko ni bi dugu jɛra kunun dɔɔnikɛlabaw Ala ɲɛsiranɲɛbaw an b'a fɔ olu kun tɛ fɛn dɔn an b'u nɛni. O tɛ yen bi ya. Ala bɛ yen kabini kun. Wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Allahu la ilaha illa huwa al hayyu
القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم الكلام هو بلا صح أمسك مدينة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. نعم نعم. نايبو أني المامي كاسيا كانو سرافة نمسرين organisateur أنا أسلم دمسون كوفو كوبركدا تروكرو بوني لافيا بوكاجان مساموسا وبتشسري كافو أنا نانجو وككنكان wajulu kela tanyante me kanu de boke ame ala deli o kanu yi ala ko wolo aljina la nene o bela jeli kada ka ambe chedo de ka kene kan o kanu de nene ulu besigian o kanu an jigiba kan an ga bara utando aljina kono ayi ala kira ko te sallallahu alaihi wasallam aqul lan yatanaja ahadan minkum amala ako mashite awla min ga bara bisiki do aljina ko sahaba ko ba ko wala anta ya rasulullah ali rami kira ga bara tsiki do ma ako wala ana illa an yataghammadani allah bi rahmatin min ne reka bara tendo foni ala ya ka hinna faraka donc o mala an jigi dale do ala kira ka kanu ani ala ka hinne o de bando aljina ko bi feno de banje mallaya o ladabu ye o ladabu ye ni ladabu sorola imaye muhajir na we ko ban a sebene fle ni bandirol ninka ko ala kira ko adabani rabbi fa ahsana ta'dibi nam ala de ne muhammadu jogo dun wa o de kama ne jogo nyana wallahi ala bi min be anje o de jogo ye o de min be anje abe an munun be kuma na ye wajuli kala we abe anje kuma te awma aw ne lameli kala o de la imam malik ambo min ko imam daril hijra ako kale hakli bala ako atazakkar ne imam hakli bala wa ana kuntu sabi o yasro ndem sen mando indama yatajahhazu li ummi amamati nine babe nga jalamugu sirinye sogoma nimeta kalaro la imam maliki kumbe jalamugu de siri ademzenima ako hakli bala ni babe jalamugu sirin kuna sogoma metale kalaro la aba fanyinde ya bunayya izhab ila rabi'a wa khudh minhu al-ilma wa khudh minhu adabahu qabla ilmi Rabia o ikram go badoy almam maliki karam go dum abba sogoma na ba ka atoko jalamugu sira la ka blakata kalaro la aba fa yindi ni tara kalaro la Rabia ka kalaro la ibe min kalan folo ta ka doni de ibe jogo nyuma kala fe ka ladabu kala fe yani ka doni kala o kumala al ni doni sorola ni ladabu te o de be an jebi an na kunye ya alakira ka ko de alakira jogo nyuma min kumbala o fo anye ala de a jogo do mamuno ya ka dugu tigala mais ne kante ni shima parce que che ne ka bana do wuli ko mwati te ay ni ngali ke ko hijra sanye jumenye en réalité mami mbado jamala ya ka dogon mais est ce que aw ka foti do aw ka foti te o ay dokembe ka tadal le fe ka o tad doni kan no ne be nyininga ne de muso ka fursiri be ke kalore nyina nin kalo intede abe ke kalore dimanche flana abe kola e be na carte dlambi ya sa mamun be segu lu be ka carte soro ya na kase ibe dati jumenga ga igana ka kange ala kamato parce que etise ki to biabada ka do Rabiul Akhir Jumadal Ula min be joni Rabiul Sani temena o kle flana e don jumaye hal na sali totora kle saba e to do an Qur'anen nana ko an ga kalanke ko iqra aya folo min nana Qur'anen la ko ga kalanke an bana ka kalanke islamaw anye antara nyefe
domaine bɛɛ la fo kaloko domaine kuna sini an mɔkɛw taara hiji la u sen na bi ne bɛ fajiri seli yan ka taa seli fana seli Makan heure 5 dɔrɔn n bɛ fajiri seli n bɛ don avion kɔnɔ Bamako heure 5 miniti 30 n jiginna Jeddah aéroport la n bɛ mobili a b'a sɔrɔ mobili jɔlen don k'a makɔnɔ heure 1 n bɛ se Makan Ala kɛra ka misiri n bɛ seli fana seli yen mun b'a kɛ dɔw tun bɛ san 10 kɛ yan a ma se Makan mais bi a nɔgɔyara mais sira wɛrɛ bɛ anw bolo kalan sira fɛ min b'a to i b'a to hali san 20 ɲina kɔ a seli don a dɔnnen don mais anw ko an tɛ fɛ ka t'o sira fɛ donc an bɛ to tɔgɔtɔ in de la o parce que anw hali jate anw tɛ se k'a dɔn fo an ka février fɔ voilà a tɛ se ka i bɛ se k'a fɔ silamɛ minnu bɛ faransi olu de bɛ problème sɔrɔ ni bɛɛ ye seli ye sini ye anw ka selikɛnɛw bɛ yan mais faransi u bɛ saliw de ta denmisɛnw bɛ sali ta ka taa tulonkɛ kɛ cogoya min na olu bɛ sali de ta ka t'u ka selikɛnɛw k'a kɔnɔ parce que misiri fitinin ninnu maa tɛ kɔ a kɔnɔ mais e bɛ préfecture min na préfet bɛ se k'e jate ko ɲɛnama ye cogo di e bɛ da e b'a fɔ ayiwa n mago bɛ sali la nin don e yɛrɛ tɛ don dɔn fɔlɔ fo su de ka ko maa dɔ ka yɛlɛn koko sanfɛ i n'a fɔ ala kɛra tile la ya 1400 ans kalo tun bɛ ɲini cogoya min na bi in na science développera ka se hakɛ min na f'an ka jɔ kokow la tugun ka kalo ɲini n'anw yɛrɛ tɛ fɛ ka progresser an bɛna baga maaw de la o la k'a fɔ ko maaw tɛ tariku dɔn minnu ta dalle fɛ kan ka sɔn dɔɔni ma 2000 l'an 3000 a dimanche fɔlɔ dati dɔnnen don ni aw banna kalama aw ta tɛ dɔn dɛ donc o faute tɛ aw ye silamɛw la wallahi o faute ye anw de ye anw de banna kalama anw ka silamɛya diinɛ kuma fɔlɔ min jiginna ala m'a fɔ k'an ka seli a m'a fɔ k'an ka sun a m'a fɔ an ka hiji a ko cogo di iqra ka d'a kan ko bɛɛ lajɛlen bɛ dɔɔni dɔɔni de ye dɔɔni de b'a to an bɛ mobili dilan ale de b'a to an bɛ avion dilan ale de b'a to an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dilan o de la n ko karamɔgɔ dɔw bɛ Makan ko gɛlɛntigiw a dɔ bɛ yen micro na kuma ko micro ye haramu ye parce que olu diɲɛ ko bɛɛ yan'u k'a faamuya u b'a fɔ ko haramu don ko micro ye haramu ye o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ verre don a ɲɛ la dɔ y'a ɲininka ko an karamɔgɔ ko micro ko sitani don ko tubabuw y'a dilan ko haramu don k'a tɛ bɛn o ko an karamɔgɔ lunette verre bɛ ɲɛ la o bɛ cogo di a ko non ko verre dabɔkun de ye k'ale tɛ yeli kɛ kosɛbɛ ko ka sɛbɛnni kunbaya o fana ko a ma ko nin fana micro fana dabɔkun ye ka kuma de kunbaya a ko n'o don ko kuma la k'a ka ɲi o kuma la n'o don a ka ɲi o kuma la an bɛ ala deli komi waati ko banna an ka hakili to an bɛ nin min na nin de ye hɛrɛ ye wallahi tant que mawuludu bɛ yan Mali bɛ hɛrɛ kɔnɔ wallahi tant que mawuludu bɛ yan minnu b'an lagosi la u bɛ nin kuma de fɔ la misiriw la don o don ko mawuludukɛla ninnu ko an ni musow de bɛna an sigi kɛnɛ kelen kan n y'o de f'i ye Amidalayi o don o n ko ne ko e y'a mɛn ko dɔ k'o ka bɔnbɔsi janya y'a to k'a ko suguba la ne ka butigi kun bɛ yen mais n b'a fermer n tɛ taa suguba la bilen parce que musow bɛ yan i y'o mɛn maa si bɔnbɔsi janya m'a to i k'a fɔ suguba la jɔn de bɛ yen jɔn bɛ taa yen musow de bɛ taa yen mais e ma deli k'a fɔ abada ko suguba ko n ka butigi min bɛ n jɛn'a kɔ parce que musow bɛ taa yen mawuludu de ye haramu ye ne tɛ fɛ k'o de fɔ i b'o feere olu ma ye o tɛ haramu ye mais an n'an balimamusow k'an sigi yan k'an bɛ ka Alakira ka ko fɔ ne ko ni maa min bɛ fɛ ka kojugu kɛ Bamakɔ yan ni maa min kojugu b'i kɔnɔ Lafiyabugu yan i bɛna nin kɛnɛ de kan i bɛna yan de o de la Alakira ko a ko ya ayyuhal lazina amanu ijtanibu kasiran min az-zann a ko n'i ye mumini ye kana maaw bisigiya ayi maa minnu Alakira kanu b'u la u nana k'u bɛ fɛ ka na Alakira ka ko la ka na Alakira kanu da kɛnɛ kan k'u ka dɔrɔmɛw bɔ ka filaw bɔ ka misiw san ka basiw louer a ɲɛci b'u ye k'o di Ala ma Alakira kanu kama e m'olu bisigiya foyi ye fo maa jogojugu kɔ a ko inna ba'da zanni ismu wallahi i bɛ maa dɔ bisigi ni ko dɔ i b'a sɔrɔ o t'o tigi o kuma la silamɛw waati an bɛ Alahu Taala deli san wɛrɛ bi ɲɔgɔn don Ala k'o fana yira an na ni mo amina kɔni fɔ salon an y'an sigi nin kɛnɛ in kan an ko Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala hinɛ n'an na a y'a yira an na n'a fɔra sisan ko Ala ka san wɛrɛ yira an na ne m'a fɔ amina
ni tɔgɔ ma sɛbɛn a la a y'o tɛ alimami ka ko ye o y'i yɛrɛ ka ko ye o amina laminɛli i b'o laminɛ i yɛrɛ de ya Rabbi ka ne ni aw fara san wɛrɛ yebaga kan Ala k'o k'an ye a k'a sɔrɔ an bɛ hɛrɛ la min ka bon ni bi ta ye a k'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ lafiya la min ka bon ni bi ta ye a k'a sɔrɔ alimami yɛrɛ V8 kura kura o b'a yɛrɛ bolo ka d'a kan alimamiw olu de kan ka hɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan n'olu ye hɛrɛ sɔrɔ diinɛ bɛ sankɔrɔta ka taa fɛ ya Rabbi Ala ma hɛrɛ dira an ma an ka muhajirinaw Ala k'an ɲɛ mɛn o la ansaru Ala k'u dɛmɛ Ala kira barika kama Ala ka san wɛrɛ yira an na Ala kira barika kama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته اللهم ربنا هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان واجعلنا اللهم من الراشدين اللهم كن لنا في عزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ثم الصلاة والسلام على نبي محمد وعلى آله طاهرين أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله مي ألفو أمي على ولي مندو أمي على بركة على مين صنع نكنا ينسك السجهرة لا أبنا ولي هرة فنانا كسر أنغ فرته أنغ شياته anga musoyate anga demsaniyate anga makurbariyate bale ala ka nyama de do kadi awma ala nyana ama anga saka kenen sigi herela wa kenen abna wuli herela no ala ka jey o ko mba fo alai ala ini che yemi ke anyi on sega fo ga sa dana bui man sekuni mi wadi alhamdulillah rabbil alamin Mauldu Samosa Amaski Kenen Kaya Amakara Woli Bonko Fam Bella Delena Misra Kayan Soro Nimi Masaka Yan Soro Nina Oya Puncheli Ambolo no Yantai Sabla me Banginike Ame Denglish Yanamaya Kilefela ambo keka san kunche o kuma nye nyina tan nugale anga jatela an feya o kuma me ala fola ka ala wali nyondo na amode fo kuma be ngo ala ko an wani soja na aleka fsamandiya yi anaka nemai ko de here ama ka teme ame fenwo fen fara nyogon kan amuso bola ande wola anga dafulu bola sablo be anga soro fen ko kan nisojani kiraye ko kadi alaye katimani beka o kuma kira ale de alaka hene mina kere dendu ale de alaka hene mina ya jigi dan fen kan ka dan fen be magotonai o ko sa alako wa ma arsalnaka إلى رحمة للعالمين محمد أمي تشوي كوسو فوقك هنني مكاري كان دافعون بلا جريمة كرادي نانا كاغان تونيوني بان كتونيوني بان دوما كلو سانفي كرادي نابون كراوي كرادي نانا كحكتي بلا جريمة كحكتي أم كتشوكا حاجة جوية كمسوكا حاجة جوية كدونغا حاجة جوية كسبينوغا حاجة جوية كبلموغا حاجة جوية كسلامنا سلامنوغا حاجة جو ككافرين سلامنا حاجة جو ككافرنا كافرنوغا حاجة جو كبكا حاجة ديما كرادي ناكوكي صلى الله عليه وسلم ودوكو ساولا كون نبي الرحمة إما على يفندو فوق قرانوكو مدلني ميرا على درون يبسنا كفامو تشامان باكونو على سورة التوبة اللبانة قل لقد جاءكم رسول من أنفسكم كوتشينا كوكيرانا أوما كبو أو يركونا أو كما دولا أم باجتي على كم جونو ديما أنت عربي كيران دوي عربي أبورا منونا أولي عربي نوي مغانكوي أم باجتي كاكي مغانكوي ويا كورو جيماي سانفي meni ya koro dugumana ta donma wi min fo ala ibina yi ka fo ja arabu doronte sabla na ya soro
ala ko ko kira bɔra arabu dɔrɔn de la o kuma o b'a yira k'a fɔ anw ka nɛɛma min ni an b'a sɔrɔ ni ala ko k'a cira danfɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛra hinɛ ye ka na danfɛn bɛɛ lajɛlen ma kuma dɔ la anw bɛ se ka jɛ o la dɔɔnin o kosɔn dɔnnibaw ko n'i ye kira ta ko ala b'a fɔ yɔrɔ min na ko min anfusikum k'ale ye kira dilan ale ye kira ci anw ma sabula ala y'i kale ka bɔ an yɛrɛ kun na laqad jaakum rasulun min anfusikum ko kira nana aw ma ka bɔ aw yɛrɛ kun na ko kira ye ko farafin don farafinya b'a la kira ye ko arabuya b'a la kira ye ko nanzaraya b'a la n'o ye tubabuya ye kira ye ko juifuya b'a la nin bɛɛ de bɛ kira in na o de kosɔn ala ko min anfusikum ka bɔ aw yɛrɛ kun na a bɔra farafinw na cogo di sabula kira sallallahu alaihi wasallama a bɔra cɛ min na n'o ye ismaila ba ye jumɛn o ye hajara ye o ye farafin ye farafinya bɛ sɔrɔ yen o tuma ko kira k'a bɔra farafinw na walima farafinw bɔra kira la kira bɔra farafinw na ka sabu kɛ hajara yɔrɔ ye o tuma farafinya ko bɛ kira la o kosɔn ala ko min anfusikum kira in bɔra aw yɛrɛ kun na o kuma n'i ye kira ta arabuya fan fɛ i b'a ye k'a fɔ kira bɛnbakɛ n'o ye ismaila a bɔra ismaila min na o ye arabu de ye o ismaila a bɔra o min na o ye arabu ye o kuma kira bɛ arabuya sɔrɔ o yɔrɔ fana na min anfusikum k'a bɔra arabu fana na o kuma n'i ye sifuw ta k'a lajɛ i bɛna mun de ye sisan i bɛna ye k'a fɔ sayidina yakob o min ye juifu bɛnbakɛ ko kira sallallahu alaihi wasallam k'a bɔra o fana na sabula o ye ismaila balimakɛ ye o kuma yahudiya bɛ sɔrɔ juifuya bɛ sɔrɔ kira la sallallahu alaihi wasallam sabula a bɔra ninnu fana na o kuma min anfusikum farafinw bɛ a la kira bɔra farafinw na min anfusikum kira bɔra arabu la min anfusikum kira bɔra juifuw la o kuma k'i bɛ taa ye tuguni ko nansaraya i bɛ t'o sɔrɔ kira la k'a fɔ k'a bɔra tubabuw fana na o ye jumɛn ye o ye sayidina ishaka ko kira bɔra o fana na o kuma ishaka o den de ye yakubu ye i y'a ye o kuma kow bɛ na nin cogoya la yakubu den de ye ishaka ye o kuma kira sallallahu alaihi wasallam k'a bɔra ishaka la o kuma nanzaraw bɔra ishaka de la o kuma ni ala ko min anfusikum k'i b'a ye ko kira ye dɔɔni ta a bɛɛ lajɛlen na mais ala bɛna mun de kɛ tuguni ala ko laqad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim k'ale ala nɛɛmana mu'miniw kan munna sabula k'a ye kira ci ka bɔ u yɛrɛ kun na o kuma ala ye mu'miniw kɛrɛnkɛrɛn nin yɔrɔ la yan an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli faamu ɲuman ya rabbi ala ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen o kuma kɛnɛ in an b'a sigibagaw fo sabula laadala an bɛ foli dɔrɔn de kɛ an tɛ kuma mais baara n'a taabolo don o de kosɔn o y'an yamaruya an ka se ka fitinin dɔ fɔ o kuma an bɛ foli kɛ foli an b'a fɔlɔ jɔnniw na o ye an baw ye san o san b'o de fɔ n ko ni muso tanuna dɔrɔn cɛ de tanuna n'i ye muso tanu dɔrɔn cɛ de tanuna n'a fɔra muso ye k'a ɲɛna dɔrɔn o kɔrɔ ko cɛ de ka ɲi a bɛ cɛ ɲuman de bolo walima a bɛ cɛ ɲuman de ka mara kɔnɔ o kuma cɛ kan ka nisɔndiya n'i y'an sigilen nin kɛnɛ in kan bi sababu ɲuman ye an balakaw ye san 21 tɛ tile 21 ye dɛ san 21 o tɛ tile 21 ye dɛ o kuma sababu bɔra olu de la olu de y'u yɛrɛ jɛ u ka dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ n'u ka filaw la ka fara ɲɔgɔn kan ko ka kɛnɛ sigi k'a tɔgɔ da kira la sallallahu alaihi wasallam a don an ka alimami ba o b'a ɲɛfɛ n'o ye alhaji ibrahim kulubali a foto gulonnen filɛ nin ye ale jɛna ni a ye baara y'an ka se k'a kɛ an ye baara an y'a labɛn o cogoya la ka denfaya n'a bonya bɛɛ ta k'a di an fa n'an karamɔgɔ ma n'o ye alhaji ismail rami ala ka hinɛ ni silamɛ fure bɛɛ lajɛlen na a don ale n'a ka kalandenw de ye waajuru kɛ musafa hajara ka taa se sidi lamini ma ala ka hinɛ a la o kuma k'a daminɛ o don na fo bi baara ni fɛn ma fara a kan fɛn ma bɔ a la o kuma an bɛ foli lase an baw ma k'u ni ce kunu u ni ce bi wa u ni ce sini fana an bɛ mun fɔ k'a gɛlɛya mawludu kɛnɛ sigili ka ɲi nka min ka ɲi n'o bɛɛ ye mawludu den ye min fɔ n'o ye alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam a nana ni jogo min ye a n'a y'an bila min na an k'an ladege ni o ye o kuma n'o de kɛra kɛnɛ in sigili bɛ dafa an bolo mɛ n'a kɛra dɔrɔn an nana kɛnɛ in sigi wajuli jara zamɛ jara to jara an ye boisson min
o nafa ka dɔgɔ dɛ nka n'an y'an ladege n'a jogo ye an b'o nafa sɔrɔ diɲɛ in na wa an bɛ t'o nafa tɔ sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ kira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam yarabi an bɛ ala deli ala ko nɔgɔya ye o tuma nafolo minnu bɔra yarabi a dɔrɔmɛ kelen kelen ala k'a n'u sara ala k'a bila n'u ka mizani na ala k'a kɛ alijinɛ sara ye n'o bɔra ye an bɛ don an balima minnu kan ka ci fɔ u ye n'o ye mawulu dogo ci ye an y'o de fɔ n'a y'a sɔrɔ u t'an kunbɛn ni nisɔndiya ye an tɛ s'u fɛ yen mais u b'an kunbɛn ni nisɔndiya ye u b'an kunbɛn ni bɛrɛ bɛrɛ ye u bɛ tila k'u bolola nafolo bɔ k'a di an ma ka tila k'a fɔ alimami nin ka di an ye e yɛrɛ n'i ka délégation selen anw ka du kɔnɔ o ye bonya de ye sabula aw tɛmɛna du caman na yan o tuma wari bɔla ni mun an b'u fɔ an b'u waleɲuman dɔn an b'u barika da an bɛ ala deli u y'a bɔ nafolo mun na ala k'a jidi ale ye a ŋaniya tun bɛ minnu na k'a di n'u ma se k'a di yarabi an bɛ ala deli o ŋaniya ɲuman min b'o la ala k'o dafa anu ye san wɛrɛ ala k'a sɔrɔ di anu ma ka tila k'a bɔli kari ala k'o da anu ma n'o banna misiri cɛ n'a muso ka daminɛ komite la fɔ duguma an b'a bɛɛ fo k'u ni ce o yɛrɛ ye o tuma an b'u fo an bɛ misiri kɔnɔ maa kelen kelen bɛɛ fo an b'u waleɲuman dɔn an b'u barika da an bɛ ala deli kɛnɛ ni lafiya ala k'o da anu ma kɛnɛ ni lafiya ala k'a d'u ma sutura ni wasa yarabi ala k'o nɔgɔya ne ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ ala k'olu minɛ ka ala deli jamana in ala ka basigi jamanadenw ala k'u don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isenze kemine je haidara yo jama